Yandi nin don gɛlɛnba min kɛra septembre kalo la de y'a to diɲɛ yɛlɛmana. Jɛkulu maramafɛntigiw ka dangarili juguba daminɛna Yandi États-Unis jamana kan san 2001 min kɛra ni sanfɛ pankulu belebele fila ŋanamuni ye u fɛ ka taa bin États-Unis jamana kan ni sojanba fila ka New Yorkikaw fɛ yen. Nin fila ni sojan minnu tun bɛ wele ko World Trade Center Ngilɛkan na. Lɛrɛ kelen ani dɔɔni kɔfɛ pankulu filanan fɛnɛ yera min fɛnɛ nana don finitigiw ka dagayɔrɔba la n'o ye Pentagone ye. O karo gɛlɛya waliba bɛ senna kuma min na pankulu laban fɛnɛ nana kana ka kasara kɛ min binna Pennsylvanie foroda dɔ la. Nin kɛra o san 23 ɲɛnamayali ye. Jamanatigi Joe Biden a n'a ka dankan Kamala Harris maa fila bɛɛ lajɛlen yera a tasibila kɛrɛnkɛrɛnni kɛnɛ kan min don kɛra don sumalenba ye. U ka tasibilaw senfɛ taara u ɲɛda a dangarilikɛyɔrɔ 3 kan. Lajɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɛra maa minnu ye kasara sɔrɔ olu ka denbayaw fɛ. Neely Ann Heffernan Casey. A y'a lamɛn maa minnu ye kasara sɔrɔ olu tɔgɔ de bɛ ka fɔ. Lɛrɛ caman de kɛra nin tɔgɔ ninnu dili la min kalanna kelen kelen a ma kasaratɔw ka denbayaw fɛ. Kan an yɛrɛ fara u kan nin don gɛlɛn kɛrɛnkɛrɛnni min kɛra sumaya kɔnɔ n'o kɛra ni taabolo kɔrɔw olu bɛɛ lajɛlen ɲɔngirili ye sanko min bɛnna Ameriki jamanatigisi kalata yɛrɛ kofɔ baaraw ma. Jamanatigisi kalata cɛbɔ n'o ye républicainw ka cɛbɔ ye jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ani a ka dankan G20 olu yera a kɛnɛ kan. U fɛnɛ ye ɲɔgɔn ye kɛ ni maa kasaratɔw ka denbayaw ye ani maa kun fɔlɔ minnu bɔra ka laseliw kɛ. Jamanatigi Biden a n'a ka dankan Harris kɔni ye u ka laseliw kɛrɛnkɛrɛn min kɛra ni sɛbɛnnikanw ye minnu bɛɛ lajɛlen sɛbɛnna ni kasara ye. Walasa ka VOA ka kunnafonidila min bɛ Ameriki masayaso Maison Blanche kɔnɔ ka ɲiningaliw jaabi ko États-Unis jamana kɔni bɛna a bolongɔni turulen to jarijɛkulumaw ka taabolow kan wa k'u bɛna min ta ba la. John Kirby ale min ye Ameriki masayaso Maison Blanche ka kumalasila ye de sinsinna nin kan ko min bɛna tali kɛ Ameriki jamana ka lakanako kan. Ko minnu bɛ tali kɛ jarijɛkulumaw ka taabolow kɛlɛli kan an y'o yira yɔrɔ caman na k'an tɛna sɛgɛn dɔ farali la an ka lakanabolow kan walasa ka se ka jarijɛkulumaw ka taabolow kɛlɛ wa min bɛna kɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen ye. Hakaja an tɛna an bolo lajigin nin ko in na. An tɛ se k'a fɔ k'an tɛna nin taabolo in kɔni kɛlɛli dabila nka a ye dan ne la ko anw bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka se ka nin ko in kɛlɛ. Sɛgɛsɛgɛlikɛla minnu ka baaraw bɛnnen don jarijɛkulumaw ka taabolow lakɔlɔsili kama ye u bolongɔni tura kan ko dɔ kɔni bɛ ka fara jarijɛkulumaw ka taabolow kan ko min koɲɛ ka gɛlɛn. Jarijɛkulumaw ka dagayɔrɔw n'o dɔw fadeyalen don Afghanistan fɛ dangarili hakɛw fanga bɛ ka bonya kosɛbɛ farafinna tilebiyanfan jamanaw kan. Tariq Amullah. John Francis Casaza.